الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين جنياري اي كاكن تراستي انواتي aba ko bi cogodi ça va Dieu merci jamana bi cogodi abasi gleno falo ko wuli ñuma akapsene hadamaden dombali yoro dombali akakusa ni aramadia fitri wale ya oche oye lakba wulumi be ko do mo yi wo sa ni aramadia fitri wale ya lakba donc hadamaden mañ ko sorambolo son ko ni caritatike jume sorambolo son do kan son nere ki son ko ni karité itse kake oche emuna sona ni ma fere makari ay te siga ne son aw ko fentigi mum bi kari bo mono kote emuna abeku mogo be ka fo ka beku ma le ka kene ay te ne ka fentigi wu ma kene ne o de ne ka fentigi ko fentigi mum di kari ko na bolo fu na ko fantanga foitala emuna eta dinema ni e bolo furu no mu be seleba mais ni e ba dinema ni bolo furu la ne be joro parce que bolo do poche ko na be digida donc ne be do ga e bolo furu ngaji pour que be se ka dinema ayo ko kono bra dale falidi akadi amandi akati me ka kono ko ne ka barade kono bra ka fuitula aka jigale kono aka fundo ale ka fuite jala ko no e ne tai ayo amba ku jeni muye ko kuma di bonyo tloma kunyati dogo tloma ati fari tloma akadi tloma ko kuma be do tlola ko o fanati tlodi mi ayi emuna kuma be do klo fe me kuma ka jugwa ni fe obe akili de bo barake so klo da ko ni ka aladu akera fe on fe ko ni amen dusuli la ko fen flado ko ni ma fen me ye fende oyin awo ndusuli la ko ni ma fen fla ko ni ma fen ye fende me ba bina fo ese bito suno wala yidu sugabo voilà donc segi ni nyamati ke i willene ni dusu boli segi ya ye ube yame suno ti so suno wala yidu sugabo ewo bismillah ko chugodi saba ami don jumena ala musa tle joli kalo tle joli janvier kalo kle woro san joli samba fla ni mugan fla ami watu jumena la sa wati chogodi sogoma da fe wala fe sogoma voilà on fait mal la mais sogoma ambi so parce que jenta bu kacha klepo ni borama ambi so wala wala te basha klima kala folo amakala folo avec ki kumbo don nam ko tleti bo makle bo mono koti ay kleti bo mo ko klene ay ko tleti bo makle fiu ay na fo wakati ti joga mo ko kele mo fa na makono tabaraka ewa gafe mutogo le soro e faso ka fasiri ale kodi le soro ale kuma na fe minga o de sedao ka chiden krenkrene min ko ni nyashino no maliga ko yon jati milali mani o ye gurloko Jonathan ni ale ko nun nana kube anfe kunungo kana nga chama fanga moko ko ni la me krenkrene ala chama faka kuntakala o koni ka koni uwe lameli koni ke lameli koni tiempe wa ira ka foko yala lameli koni bena kiseka ke sababu e uka nyokona jamini ale kainga ke karina to nin ka se ka ta kuma o kan wasa mali chamacha fanga fere se ka soro ala chuku minna esor ni ale ka la seliale bi ani esor beto nyokon fe sisa amta mali ale aéroport bala krenkrena la Bamako yanno ira ka fo coronavirus ale koni fanga be ka boya en fe ya o kumun konnana e kenya ministry so koni wulle no ka chesri bela jelenke wasa fere se ka soro coronavirus ale bana kelele la chugo mina odo kumun konnana o koni kele no ka fere krenkreno koni sigi Bamako aéroport konnana wasa coronavirus bana damsega kari ala choko mina alibi ani esor beto nyokon fe sisan farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla la yera k'a fɔ aigle ka mayo min ni a bɔra ni a bɛ ka feere 7,000 kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko supporteru kɔni ko nin ma kofɔle ko a da ka gɛlɛ olu ma ko 7,000 gloki kelen k'u k'a lajɛ ka fɛɛrɛ kɔni tigɛ la n'i y'a dɔn i tɛ kusi dɔn wa n'i y'a dɔn i tɛ kusi dɔn mun ne bɛ yɛlɛ emune biele gloki kelen wala ko wala gloki kelen wala ko ni ga ni ado tukusi do aya ko k'a lajɛ ka dɔ bɔ a la supporteru kuti ka wari ka ca u ma ka wari ka ca tiɲɛ la l'indépendant awɔ
indépendant ale kuma na fɛn min kan o de ye metali kɛ école karamɔgɔw ka lafasalitɔ olu kɔni ye baarabila dɔw kɔni daminɛ kabini metali kɛ ni dɔgɔkun in kɔni daminɛw kɔni na u ka laɲini tɛ ka ladɛ ngo baarabila école karamɔgɔ kɛ o ka ladɛ awɔ u ka laɲini ye ko article 39 ale bɛ se ka ta ka don bala cogo min na o hukumu kɔnɔna na sigikafɔ baaraw kɔni k'u bɛ u ni gouvernement mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kununko nka kunnafoniya yira k'a fɔ ko sigikafɔ kɔni a ma kuncɛ ɲuman na ka sabu kɛ ko u ma bɛn fɔlen kelen o kan indépendant ni se ka bɛn parce que ko ni article 39 ou rien ni taara n'o ye bɛn bɛ se ka kɛ ne y'o f'i ɲɛna depuis o don article 39 ko in a solution ɲumanba de bɛ ne kɔnɔ a b'i kɔnɔ kɔfɛ i b'a fɔ n ye an bɔra antenne kan ma f'i i b'a fɔ n ye hali bi an bɛ tɛmɛ ni indépendant ye cɛman Hubert Kulibali politique tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Action républicaine pour le progrès ARP ale y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga mɔgɔw ka san duuru ko kuma in kɔni ko kɔrɔ tɛ a la ko fɛɛrɛ min kɔni bɛ yen sisan ko u ka san duuru ko kuma ko kɔrɔ tɛ a la ko u ka fanga kɔni di civiliw ma ni o ye ko walasa san duuru ko kuma min b'u da u bɛ se ka o bila cogo min na ko ka sabu kɛ k'u kɔni bɛ ka kuma min fɔ ko kɔrɔ foyi tɛ a la ko walima n'u dɛsɛra k'u ka fanga di civiliw olu ma cɛman Hubert Kulibali ni ale ka laseli ka bɔ indépendant o kɔnɔna o la an bɛ indépendant an b'a ale bila n'a y'a bila informateur an k'o lajɛ informateur ale kumana fɛn min kan o de ye ko synergie sauvons le Mali olu fɛnɛ kɔni ni kunnafonidilaw ye barolasigi kɔni kɛ ni synergie kofɔlen politique tɔn caman bɛ a kɔnɔna na o la yira k'a fɔ ko camancɛ fanga mɔgɔw bɛ ka kuntagala min kɔni fɔ camancɛ fanga ko ta fanfɛla na olu b'a fɛ ka sira mun ta ma b'a fɛ ka sira min ta ma ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni jamana kɔni ka na ni basigibaliya kɔni ye politique ko ta fanfɛla la jamana kɔnɔna na o b'a fɛ ka n'o ko bɛ se ka na ni o tɔ kɔni juguya o hukumu kɔnɔna na ni kulu kofɔlen olu y'a yira k'a fɔ ko sibiri natɔ olu kɔni bɛna ɲɔgɔn lajɛba dɔ kɔni kɛ ɲɔgɔn lajɛ min senfɛ b'a yira k'a fɔ ko san duuru min kɔni bɛ k'a fɔ camancɛ fanga mɔgɔw fɛ ko u fɛla tɛ bi u fɛla tɛ sini k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ka kalataw kɔni labɛn walasa u bɛ se ka taa ka bɔ yen cogo min na hali bi ani informateur ale bɛ to ɲɔgɔn fɛ professeur Mariamacan Jara ni ale an bɛ wagati min na ko sisan Adema o ɲɛmaa bɛ ale bolo ale kɔni ko a yira don tɛmɛn'o la ko ale bɛ camancɛ fanga mɔgɔw kɔni dɛmɛ nka a y'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga kɔni janya o janya k'a kɔni man ka tɛmɛ san kelen o kan ni ale ka laseli l'indicateur du renouveau ale ko di indicateur du renouveau ale kumana fɛn min kan o de ye ekɔlidenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛ kalandenw olu ka kolo min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko AM olu kɔni nisɔngoyalen don a bɛ wagati min na i ko sisan ka sabu kɛ ko fonction publique concours kɔni o lancera ko nka lisansi bɛ maa minnu bolo ko olu ɲin tɛ a la o hukumu kɔnɔna na olu y'a jira k'a fɔ ko o tɛ se ka bɛn ko ka sabu kɛ ni Mali kɔni sɔnna ka don système LMD ma ni o ye licence master doctorat ko u ka ɲi ka sɔrɔ lisansi bɛ maa minnu bolo u fana ka ɲi ka se ka fonction publique concours kɔni kɛ o de hukumu kɔnɔna na o yɛrɛ k'a fɔ ko donna nataw la o kɔni bɛna sitting belebeleba dɔ kɔni labɛn u ka nisɔngoya yira ka o kɛ o ye jɔ ye indicateur du renouveau ni ale ka laseli ye hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa an ka courant ko olu b'a bɛ se ka yɛlɛma cogo min na o hukumu kɔnɔna na Mali kɔni ye dɛmɛ ɲini Banque mondiale mɔgɔw fɛ dɛmɛ kofɔlen a sɔrɔla dɛmɛ yɛrɛ bɛ t'i jɔ CFA miliyari 15 la walasa courant ko ale b'a bɛ se ka yɛlɛma cogo min na indicateur du renouveau ni ale ka laseli ye hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa parena ale kɔnɔna na parena ale kɔni kun kɛn bɛ ka plainte don Ben le Cerveau o contrôle la an bɛ wagati min na ko sisan parena kɔni ale ma ka plainte kɔni retiré hali n'a sɔrɔ koda mɔgɔw olu y'a retiré an bɛ wagati min na ko sisan ko parena kɔni bɛ ka plainte kɔni maintenu indicateur du renouveau ni ale ka laseli ye an b'a kuncɛ ni Bamako wula ko soir de Bamako soir de Bamako ale kumana fɛn min kan o de ye camancɛ fanga ɲɛmaaba ni o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni ka émissaire nu ale y'a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen olu ni kunnafonidilaw kɔni ye barolasigi kɔni kɛ kununko walasa ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ u ye ale ni fɛnɛ k'a yira k'a fɔ o kɔni ye proposition kɛ n'o ye san 5 proposition ye ko yala nin kalo tile 9 n'o bɛ bɛn kari dɔ ma ko yala ko masala bɛna taa boli o de kan akarakaw olu fɛ yen CEDEAO mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye la wa an b'a tɛrɛmɛ an bɛna tɛrɛmɛ Ablaye Diop côté awɔ i b'a dɔn
abina fo fere ni sani Ablaye Diop côté ko sanduru yo fo ko c'est bas de discussion donc termeli bi damne termeli do abina fo fere kala ba finyana ko wa flaro be se ka termeli bina soro fo kemenani voilà donc nunu me sangele nyini la donc na termena sa sangele me se ka duma voilà bu termeli o kan sangele kai alibi ani soir de Bamako be to ndon fe kono folu ayira ka fo ko yurisila ka o koni olu kon be ka do fara o ka mina una li kon ka malila ame wakati mina iko sisan ko o wale ko folon koni ko o kon kembe ka kuma kon chaya fransi ka olu fe ani ni fransi jenron ko ame wakati mina ko sa kuma kon chaya lino yurisila ka olu ka nali malila fransi ana jenron olu bolo soir de Bamako ni ale ka la sedi aywa tubarakallah amba ku jeno eten ñaare ema fo ye ñaare wa bi jonde ñaare o ka ñema ya sa to bi sogodi ñaare mum be ñaare ya o golo kan fama ya golo kan ñaare la ñaare blonna bi ni watina jondo iya inta to non mbi woro sora no ko ni woro sora sogodi ñaare mum be Bamako sisa ñaare togola fama ya golo babolo fo ni président na uta folige bonyala et to togolo Mimi sisa actuellement ta togolo togo Dramane Niaré asigara le 13 octobre 2016 Dramane Niaré bon Niaré folo mun kera nyama ko ni bolo way join bomboli ka jan ale tali durna ale tali chamanchela o kaja atoko re jande baka mi deme jande baka ati ga jan o mo ko jan Jamusa Jan Niaré mena de première génération de Niaré o gara sanme Jamusa Jan Niaré o gara sanme ah ouais maintenant depuis dans les 1600 allez de Niaré folo munana Bamako 1600 ouais allez to Jamusa Jan Niaré allez tunga jan kosobe bare mo ko Jamusa Jan ok Jamusa donc Jamusa do kuno tellement ka jan o ye jan fara to kan Jamusa Jan Niaré mais allez tu mina watu ba fo Jamusa Jan ñagate de kere Niaré ko fe ko allez togo allez fa togo e Seriba Jan afa yoro togo tengo jan Seriba Jan Niaré dendo ko aba togo e Sumba Kulbali ko Bitam Kulbali balba muso afamyara oya ole folole ale abla deuxième génération oya di Fable Niaré ma ale Jamusa Jan Niaré denkede ale temenen ko oya di Masala Buguri Niaré ma ale de sabana Niaré la kay Bamako ka sigida lada keke nyemay maintenant troisième génération oye Masala Joko Namakor Safune Majuguri Seriba ani Jo Lakola Jan Niaré Oube Fable Niaré dengede Ouli de troisième génération maintenant jatemene damene muna ouye san damene ka jate a damene na Jolo Kalo Jan Niaré de fait ole fangata en 1863 katana en 1866 ans ça va tiens ale temene quatrième génération de Niaré Bourema Niaré ata en 1866 katana en 1882 ale tanyana ko ya di Titima Titi ata ayo Titima Titi ata en 1882 katana en 1888 tubabu bulembi do Bamako Titi Niaré de tout effectivement Bulomba Togola Titi Niaré ka bo fena inadala kata sotiba Titi Niaré temenen ko uya di batigi di Makono Niaré ma ale ata en 1888 katana en 1898 ale fanga bla uya di Jonke Sikoro Niaré ma Jonke Sikoro Niaré ale ata en 1903 katana en 1903 ale ma shisoro uya dama samuna samatemaka ale soma yalamana uyo mene uya di Karonga Niaré ma Karonga Niaré ale ata en 1903 katana en 1906 uya bo abolo uya di Marié di Bene Kenu Niaré ma au Tarnaya de 1906 à 1909 cinquième génération de Niaré. Maintenant aya chama soromuna pour les cinquième génération Beni Niaré fils de Titi Niaré 1909-1912 Baba Niaré allé à 1912-1913 Mamourou Niaré
1913 1922 mari ye ñaari mu yeto ko il flaga min fo sisa Mamoudou Nyari ne fa tɔgɔ do yi ay fa tɔgɔ do yi bon ne kɔrɔkɛ kɔrɔba o ye Marije Nyari bon Marije Nyari fana ye tɔgɔ sɔrɔ Nyarew la ale y'a ta en 1922 à 1956 26 octobre 56 a tanyana o y'a di Amadou Koumba Nyare ma 56 64 ale ye Titi Nyare denkɛ n'a fɔ cogo min na an caman sɔrɔ 5e génération in maintenant 6e génération an kɔni bɛnna o de ma Bomboli Nyare ami ko tabi mu dongoli da ale ye Marije Nyare denkɛ 1964 1979 ale de ye ɲɛmaa ye a y'a bila Fable Nyare ma fils de Amadou Koumba Nyare 79 87 an bɛna Bamakɔ k'a sɔrɔ ale de bɛ fanga la combien en 1987 ne nana Bamakɔ k'a sɔrɔ ale bɛ fanga la ale y'a to jumɛn Baduge Nyare ma 87 93 o y'a sɔrɔ n bɛ yan bon ne bɛna mun fɔ ye Baba Nyare a ma kɛ ɲɛnɛ dɛ ne n'ale tun bɛ baro kɛ de ne n'ale tun bɛ baro kɛ yan Sanfil Simasoda la cour la ale bɛna sigi o la ka tile a ka sɛnɛ yɔrɔ dɔ tun tɛ Sanfil a ka baro kɛ yɔrɔ dɔ ale ni n bɛnkɛ mun bɛ sima kɛ ale bɛna sigi an bɛ baro kɛ ɲɛ komi ne ni baro kɛ ne ni Baba Titi Nyare sigira ka baro kɛ ɔhɔn n b'o fɔ ye bi Baba Titi Nyare y'a bila o y'a di Modibo Nyare ma Modibo Nyare tanyalen ko a bɛ min bolo sisan o de y'a b'o de bolo Dramane Nyare 13 octobre 2016 bon nin de ye Nyare ye mun ye Bamakɔ mara ka depuis a lawale fo bi an ka tila i ka papier in da n bɛ taa copie kɛ ka papier di mais n bɛ taa copie kɛ voilà i ka sun filɛ ton arme généalogique filɛ nin ye bamanan b'a fɔ i ka sun arme généalogique Nyare mun ye mara kɛ yan depuis lawale depuis Gale 1600 fo ka n'a bila bi an bɛ yɔrɔ min na ni y'o de fɔ i ye bi a faamuyara a faamuyara ko i ka papier in di yan e ni ce ni baraji merci Kambe